sɛgɛsɛgɛliw y'a yira n'i ye muso kɔnɔmaw ta kɛmɛ sara i b'a sɔrɔ jabɛti bɛ ye 3 ka se 20 ma musow la jabɛti bɛ sɔrɔ minnu na o jabɛti n'an b'a wele tubabukan na diabète de grossesse walima diabète gestationnel bamanankan na an b'a fɔ kɔnɔmaya jabɛti walasa i ka se k'o jabɛti in dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na taamasiyɛn minnu b'a la kɔlɔlɔ minnu b'a la ani muso sugu jumɛnw de bɛ yen ni jabɛti in bɛ se k'olu sɔrɔ joona walasa i ka se k'o kunnafoniya bɛɛ dafalen sɔrɔ e k'i jija ka video lajɛ f'a laban na ka d'a kan laban na fana n bɛna ɲɛfɔ e ye e bɛ se ka fɛn min kɛ walasa nin jabɛti kana na e sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ i ye muso ye k'i bɛ k'a lajɛ n'i ye cɛ yɛrɛ ye fana i bɛ jija ka video in yira mɔgɔ la mɔgɔ min i bɛ fɛ ka kisi ni bana jugu in ma i b'a fɔ i muso walima i dɔnbagaw la musow la walasa u ka se ka kisi ni bana jugu in n'a ɲɔgɔnnaw ma an ka daminɛ. n'a sɔrɔ n'i siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré n bɛ baara kɛ Gabriel Touré la n'o ye Mali dɔgɔtɔrɔsoba 3nan ye n bɛ video kɛ bamanankan na kɛnɛya kan n bɛ kuma banaw kan banaw taamasiyɛnw banaw kɔlɔlɔw ani fɛn fɛn n'o bɛ kɛ sababu ye k'e kisi bana jugu ma n ka kumaw fanba a bɛ kɛ bamanankan na o t'a bannen kalo sibiri fɔlɔ ni spécialiste dɔ bɛ jɛn ka baro kɛ kɛnɛya kan bana dɔ kan walasa i bɛ kunnafoniya caman sɔrɔ sibiri o sibiri 21h wagati ne yɛrɛ ni e an bɛ jɛn ka baro kɛ kɛnɛya kan n'a sɔrɔ ɲininkali b'i bolo n b'i ka ɲininkaliw jaabi diabète de grossesse n'a ye fɔ bamanankan na kɔnɔmaya jabɛti o ye fɔ muso la muso kɔnɔma min n'a sɔrɔ kɔnɔmaya kɔnɔna na n'a ka sukaro tara wagati o wagati i b'a sɔrɔ sukaro yɛlɛlen don o b'a yira k'a fɔ sukaro ka ca joli la wagati bɛɛ lajɛlen na a ka kɛ muso ye fana muso min n'o y'a sɔrɔ sɔnni a ka kɔnɔmaya cɛ jabɛti ma deli ka y'a la o la ni e ka sukaro tara kuma sukaro yɛlɛlen don a bɛ se k'a fɔ ko jabɛti bɛ i la nka o jabɛti a bɛ sɔrɔ wagati min na n'o y'a sɔrɔ kɔnɔmaya sera fɔ kalo 6 laban wagati ma a caman na a bɛ daminɛ o wagati de la nka jabɛti caman n'o ye kɔnɔmaya jabɛti ye ni kɔnɔmaya banna dɔrɔn i b'a ye sukaro bɛna normal la lahaya yɛrɛ la joli la muso caman fɛ yen nɔ nka muso dɔw i b'a sɔrɔ kɔnɔmaya tɛmɛnen kɔfɛ san min bɛ da o kan jabɛti bɛna minɛ tuguni a caman bɛ kɛ jabɛti 2 de o bɛ n'olu minɛ kɔfɛ n'o sɔrɔ i m'o lajɛ an ka video tɛmɛnenw lajɛ i bɛ n'o sɔrɔ o kɔnɔna na kɔnɔmaya jabɛti ale bɛ sɔrɔ placenta de fɛ n'an b'a wele bamanankan na tonso ale bɛ hormone dɔ de dilan n'an b'a wele hormone lactogène placentaire o hormone nafa ka bon muso kɔnɔma kan kosɛbɛ kɔnɔmaya daminɛ fo ka taa se a laban ma nka o hormone ale bɛ insuline bali a ka baara caman na insuline dun ye fɛn ye ale fana nafa ka bon adamaden kan kosɛbɛ ka d'a kan ale de b'a to ni sukaro yɛlɛlen don ka sukaro jigin ka na bila haya ɲuman na nka muso minnu bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ni insuline ka dɔgɔ u fari la walima ni insuline yɛrɛ tɛ dilan ka sababuya kɛ hormone ka baara ye olu muso tɔgɔlaw i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ u ka sukaro bɛ yɛlɛ jeli la kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ sukaro ka ca o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni diabète de grossesse ye taamasiyɛn jumɛnw de bɛ yen nɔ ne bɛ se k'o dɔn i yɛrɛ la ka siga k'a la k'a fɔ n'a sɔrɔ i lajɔlen don n'i ye muso ye ko n'a sɔrɔ ni diabète in t'e la n'o ye diabète de grossesse ye a caman na i b'a sɔrɔ a bɛ se ka na ni minɔgɔ banbali ye kuma bɛɛ minɔgɔ b'i minɛ sugunɛkɛ banbali kuma bɛɛ i bɛ taa ɲɛgɛn na i bɛ sugunɛ kɛ la tɛmɛ sugunɛkɛ wɛrɛ b'i minɛ a bɛ se ka na ni kunkolodimiw ye ani sɛgɛ banbaliw a bɛ se k'o bila i la fana o bɛ kɛ muso kɔnɔma caman na k'a sɔrɔ diabète tɛ nka n'i y'o taamasiyɛnw y'i la i kana to so k'a fɔ k'a bɛ kɛ musow la ten tɔ k'e fana bɛ to so ko foyi t'e la diabète t'e la foyi t'e la a bɛ kɛ muso bɛɛ la a kɛr'i la foyi t'a la kana sigi i yɛrɛ ma ten n'i y'o ye i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka lajɛ o ye taamasiyɛnw ye min bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli k'o la fɔ walasa a ka lajɛ ni diabète in b'e la walima n'o t'e la n'i ye muso kɔnɔma ye n'i ma taa dɔgɔtɔrɔso la ka t'i ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɔlɔlɔ caman de bɛ yen n'o bɛ se ka e sɔrɔ ani fana k'i den fitinin fana sɔrɔ min yɛrɛ mana diɲɛna fɔlɔ kɔlɔlɔ dɔ ye muso kɔnɔma yɛrɛ fɛ yen fɔlɔ n'o ye bamuso yɛrɛ ye a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ accouchement prématuré kɛ accouchement prématuré ye mun ye i b'a sɔrɔ den bɛ na k'a sɔrɔ a na wagati ma se a bɛ kɛ sababu ye muso kɔnɔma in a bɛ den min bange i b'a sɔrɔ den bɛ kɛ den kumaba ye den bɛ bonya kosɛbɛ a bɛ tɛmɛ kilo 4 kan a bɛ caya n'o yɛrɛ ye kuma dɔw la o bɛ kɛ sababu ye jiginni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka tension k'o bila muso kɔnɔma in na ani fana ne m'i kɔlɔsi ka sɛgɛsɛgɛliw k'a ɲɛma jiginni kɔfɛ san 1 walima san damadɔ kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka diabète k'o bila muso kɔnɔma in na min ma ka sɛgɛsɛgɛli k'a ɲɛma n'an b'o wele diabète 2 o de ka ca kosɛbɛ kɔlɔlɔ fana bɛ se ka den fitinin fana sɔrɔ bangeni kɔfɛ o kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye i b'a sɔrɔ den bɛna diɲɛna waati min na
o y'a sɔrɔ a ka bon kosɛbɛ a ye farisogo ta bangeni kɔfɛ a bɛ se ka taa fɔ kilo 4 walima ka yɛlɛ o yɛrɛ sanfɛ. Den in fana n'a nana diɲɛ na i b'a sɔrɔ sukaro ko dɛsɛ bɛ a la n'an b'a fɔ hypoglycémie à la naissance. Sukaro ko dɛsɛ bɛ ye den in na walima a bɛ kɛ den yɛrɛ fana den min n'a tɛ sukaromafɛn foyi fɛ i mana sɔrɔ muskala ni glucose b'o la a bɛ kɔlɔlɔ lase den ma walima ni sukaromafɛn fɛn di den ma a tɛ se ka supporter a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw y'a la. Den yɛrɛ fana i b'a sɔrɔ bangeli fana senfɛ walima bangeli kɔfɛ den bɛ na wagati min na o y'a sɔrɔ ɲɛnakili degun b'a la o la f'a ka bila oxygène na ka wagati dɔ kɛ walasa ni kɔlɔlɔ in kana n'e sɔrɔ a kana n'e denw sɔrɔ i bɛ jija cogo bɛɛ i ka sɛgɛsɛgɛli k'a ɲɛma. Nka jamakulu dɔw de bɛ yen nɔ musow la ni kɔnɔma jabɛti in kɛ ka di k'olu sɔrɔ o dɔ ye mun ye muso minnu si kɔrɔbaya la ka se fɔ san 35 ma walima ka yɛlɛ o sanfɛ ka sɔrɔ ka den sɔrɔ daminɛ walima ka den sɔrɔ wagati kɔnɔna na. Muso minnu bɛ yen nɔ fana ni u ka indice de masse corporelle n'i y'o calculer u bɛ dan 30 la walima u bɛ yɛlɛ 30 sanfɛ walima muso minnu yɛrɛ bɛ yen fana n'u ye kɔnɔ ta kalo 3 fɔlɔ ka se kalo 3 filanan na i b'a sɔrɔ u bɛ bonya u bɛ farisogo sɔrɔ o kɔnɔna na. Muso minnu bɛ yen nɔ n'u ka bangeliw la n'u bɛ den kumabaw sɔrɔ den minnu bɛ taa kilo 4 ka se kilo 5 ma. Muso min fana n'a bɛ bɔ du kɔnɔ fayanfan walima bayanfan ni diabète type 2 bɛ olu dɔw la o bɛ se ka kɛ sababu ye fana n'a bɛ sɔrɔ o fana fɛ. Muso minnu bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ka bange ka ca n m'a fɔ bange caya n ko bɛ na n'a ye diyagoya la nka o ye facteur ye min bɛ se ka i surunya diabète de grossesse in na kosɛbɛ. Minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ u ka kɔnɔmaya dɔ tɛmɛnen kɔfɛ diabète yer'u la hali n'a sɔrɔ jiginni kɔfɛ ni diabète in tununna ni kɔnɔmaya wɛrɛ la ni diabète nana ye u la tuguni n'u m'u hakili to u yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ diabète b'u minɛ fana n'o ye diabète de grossesse ye. Ani muso minnu bɛ yen nɔ kabini kɔnɔmaya ma se walima kɔnɔmaya yɛrɛ kɔnɔ ko sukaro tɛ bɛn u fari ma u mana sukaromafɛn fɛn fɛn dun a b'u kɛlɛ walima ni furakɛliw la sukaro bɛ fɛn min na ni glucose b'o la a b'u kɛlɛ olu muso tɔgɔlaw a bɛ se k'olu fana sɔrɔ. Komi n y'a ɲɛf'i ye n ko video laban na n bɛna gindo dɔ f'i ye walasa min bɛ se k'i kisi ni bana n'a ɲɔgɔnnaw ma. O dɔ ye mun ye i ka dépistage kɛ dépistage du diabète de grossesse e k'o kɛ kɔnɔmaya kɔnɔna na. Ni kɔnɔbara sera kunɲɔgɔn 24 ka taa kunɲɔgɔn 28 na o kɔnɔna na cogo bɛɛ la e k'i jija ka dépistage kɛ. N'a sɔrɔ i ye muso ye fana n ye minnu fɔ sisan muso minnu ni bana in kɛ ka di k'olu sɔrɔ n'i b'olu jamakulu fana cɛla i k'i jija n'i ye kɔnɔ ta joona i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ i k'i hakili to sɛgɛsɛgɛliw mana min yira ladilikan minnu mana fɔ ye i k'i hakili to olu la walasa ni bana in kana n'i sɔrɔ. Banajugu kana n'e sɔrɔ walasa o ka kɛ e k'i hakili to i yɛrɛ la ka d'a kan janto i yɛrɛ la o kɔrɔ cogo ka ɲi. I k'an bɛn o la tarata natɔ an bɛna kuma fɛn tan kan fɛn tan min ne bɛ se k'o kɛ walasa ni diabète bɛ na i la e k'a dɔn e k'i kɔlɔsi walasa diabète kana ne minɛ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na.